ayiwa bayo an ka ayiwa gardien pale ale b'an ni bɔda cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka se k'an lajɛ dabatɔgɔ officiel o ye Abdul Ture ye wulikajɔ ni jateminɛw ni sɛbɛnfura kow la ani karakɛla Abdul Ture ni jɛmukan in k'a labɛn k'a las'aw ma o ye Daba Tunkara kelen don Mali kɔnɔ Daba Tunkara kelen don min bɛ kuma arajo la Diko i labɛnna waati min ka sɛbɛn dɔɔni banna kosɛbɛ kunnafoni min n'a kɛra kunnafoni ye min jarala jamana fa bɛɛ lajɛlen la kuma kelen don o de ye engrais ko ye i k'a dɔn n'an y'a ye an bɛ sɛgɛn engrais in kuma ka siɲɛ caman a kun de ye min ni min kɛra a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ walima dabali ni fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ joona joona min b'a to i k'a dɔn ayiwa ni tɔ bɛ samiya la sɛnɛkɛlaw ka se k'u ka engrais sɔrɔ cogo min na gɛlɛya ni gɛlɛya minnu nana ni engrais sɔrɔbaliya ye an tɛna fɔ o la bilen sabula o dɔnna a kuma fɔra ka segin k'a fɔ nka kuma kelen don sabula kabini samiya ma se anw zɔmina i k'a dɔn nin ko in na bamananw ka kuma don ni maa min zɔmina ɲɛnamini fɛ i b'i sigi yɔrɔ kelenw n'i kɛra kaban i k'a dɔn a ka gɛlɛn ɲɛnamini k'i bɔ k'i bin mais a bɛ komi kow ma faamuya kosɛbɛ minnu bolo bɛ engrais baara la walima minnu kun kan ka engrais ta ka se a seyɔrɔ la gɛlɛya minnu donna na a caman fɔra dɔw ye caman fɔ a la i k'a dɔn hali bi n'a ka bi kunnafoniw bara ka sɔrɔ a ko kɔnɔ engrais ko gɛlɛya kan jamana in kɔnɔ jamana min n'a a jigi dalen don i k'a dɔn samiya kan ni sɛnɛkɛlaw de ka ko ka bon a bɛɛ ye sabula jamana in dulonnen bɛ an ka sɛnɛkɛlaw la ni a sɔrɔla kabini waati jan maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛsin sɛnɛ ma a ka ca ala fɛ an bɛ gɛlɛyaba min kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ an bɔra a la ala ye nin jamana in sɔn fo k'a fɔ k'a to ten nka anw yɛrɛ de hali bi n'a ka bi an ma se ka faamuyali sɔrɔ ani baara min kɛli ka kan hali bi an ma se ka faamuyali sɔrɔ an kan k'an bolomada yɔrɔ min waasa an kana siri diɲɛ maa si la dugukolo sanfɛ diɲɛ jamanaba fɛn o fɛn bɛ yen Ameriki jamana ninnu ni Chinois jamana i b'a ye k'a fɔ a jamanaw fanga y'u ka sɛnɛ de ye sabula an bɛ bɔ yan ka taa malo san dugukolo kelen min b'u ka jamana na o dugukolo kelen de bɛ yan min bɛ se ka malo wolo k'a fɔnɔ an ye k'a daminɛ Mali kun n'a kun a bɛɛ ye ji ye yalima anw ka kan ka dɛsɛ an yɛrɛ kɔrɔ bilen wa kabini fɔlɔfɔlɔ a tun bɛ fɔ de ko Mali ye farafinna jiginɛba ye o kun ye fɔlɔ sisan jiginɛ wo sualen don jamana maa min b'a la ni u ka hakilina dalen bɛ sɛnɛ kan waritigi la walima sebaatigi la a man jan sɛnɛkɛla kɔrɔ minnu bɛ yen kabini mɔkɛw ka n'a bila denw na hali bi olu de b'u ka sɛnɛ na ka sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ jamanaba fɛn o fɛn bɛ yen sɛnɛ de bɛ kɛ sababu ye ka yiriwa nka anw ka sɛnɛ a ka to kɔfɛ a gɛlɛya dɔ filɛ nin ye n'o ye engrais ko ye dɔ a kun tɛmɛnen minisiri min n'ale bɛ engrais kunna ale de sɛnɛkɛlaw ka misiri y'a kumana an y'o kumakanw yɛrɛ tɛmɛ arajoso in na yan ale ko ko gɛlɛya ni gɛlɛya min donna engrais ko la ni engrais ma seyɔrɔ sɔrɔ joona ale y'o fɔ maa minnu bɛ engrais feere san 20 san 30 n'olu b'a baara ɲɛdɔn olu fana ye jaabili kɛ a y'o kuma mɛn yan n'i ye nin ngo ninnu da k'a lajɛ a bɛ maa kamana gan hali i bɛ ka tile la jamana in dengen danga ni i k'a dɔn kɔnɔnafiliba min kɛ engrais ko ɲɛnabɔra i bɛ ka tile kɔnɔna donc camancɛ fanga na an kun tɛ se ka da la bana k'a fɔ nin gɛlɛya bɛna Asimi Goyita sɔrɔ an bɛ Asimi Goyita de fɔ sabula ale de ye jamana masakɛ ye bi bɛɛ dalen don ale de la Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna tubabu jamanaw bɛɛ dalen don Asimi Goyita la k'a fɔ a ka kuma ye kuranɛ kolo ye bon ni i kɛra masakɛ ye tiɲɛ don maa minnu bɛɛ ko i bɛ siran ka gɛrɛ u la walima i bɛ siran u ka gɛrɛ i la sira kɛ kojugu a laban i bɛ bila filiba la n'o tɛ ni ne kun ye Asimi Goyita ye kabini ɲinan samiya daminɛ ne kun bɛ sɛnɛkɛlaw wele ka engrais feerelaw wele n tɛ maa si don ne yɛrɛ tɛ maa si don n'u cɛ ne bɛ yan waati kama de o ne bɛ camancɛ fanga de la donc n b'a ɲɛdɔn directement n'i ye engrais feerelaw wele hali n'a bɛɛ ma se ka na u ka bureau bɛ yen CFIAM u ka ɲɛmaw bɛ yen n'i y'olu wele
ka sɛnɛkɛlaw ka ɲɛma so wele k'u sigi bon ɲinan samiya n b'a fɛ nin de ka kɛ jamana kɔnɔ sɛnɛkɛlaw aw ko cogo di olu b'u ta fɔ engrais ko gɛlɛya bɛ yen ni engrais in de ka ɲi ni engrais in man ɲi nin bɛ taa sɛnɛkɛlaw b'a bɛɛ fɔ i sigilen ɲɛna pour il faut avoir le temps monsieur le président n'olu tilala i bɛ engrais feerelaw ɲininka aw ye jagokɛlaw de ye a bɛ fɛn ɲini n den nkalon fɛ a bɛ sɔrɔ min ɲini a b'o sɔrɔ nka n bɛ tiɲɛ de fɛ waasa ɲinan samiyɛji a ka fɔ k'a ɲɔgɔnna ma kɛ engrais feerelaw b'a f'i ye ne bɛ se nin na ne bɛ se nin na ne bɛ se nin na anw bɛ se ka nin kɛ an bɛ nin da kana bɛn nin waati fɔlen ma an bɛ nin wari in ɲini an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan président i jo don jagokɛla n'i y'a wele k'a ka kuma fɛn min da ka d'a la a b'o de fɔ mais n'i hakili ka di e yɛrɛ masakɛtɔ i bɛn'a dɔn tiɲɛ don nin ye fɛn dɔ fɔ minnu da ka d'a la sabula ale bɛ wari ɲini de la nka a ye fɛn dɔ fɔ nin ye jamana ka nafa ye nin bɛ taa jamana ka tɔnɔ na mais malheureusement o ma se ka kɛ d'accord i ye ministres ta directeurs bɛ yen minnu bɛ sɛnɛko kunna olu de kan ka ko ɲɛɲini ka wuli ka jɔ kɛ mais malheureusement sanjan tɛmɛnenw ministère de l'agriculture la an ka da ministre ma dɛ parce que ministre nana sɔrɔ nin ko ninnu bɛ yen nin pratique ninnu bɛ a ka ca san 100 ye il est ministère de l'agriculture technicien minnu bɛ yen minnu bɛ engrais ko ɲɛfɔ minnu kan ka tila ka taa se techniciens ma ani kirikarakiriw ani CMDT nin damanda nin yɔrɔ in tolilen don a ka ca san 1000 ye a ka ca san 100 tout le monde le sait c'est les mêmes pratiques qui sont là le ministre Modibo Keïta c'est un vieux cadre de ce pays un très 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 bon cadre je le dis et ça n'engage que moi je l'ai vu personnellement le ministre de l'agriculture je l'ai vu personnellement k'a sɔrɔ a ma kɛ ministre ye on a travaillé ensemble il était le secrétaire général du comité d'organisation de la Coupe d'Afrique qu'en 2002 Soni Mangangile qui est président allé de secrétaire général et bien sûr moi j'ai travaillé dans ce comité Kabina Damine Fokata for Coupe d'Afrique Bana je l'ai vu de près je sais que c'est un homme intègre je sais qu'il est sérieux mais malheureusement quand tu es entouré par des voitures Ikado Bifli ni shubaw ni ɲɔgɔnw minnu ka balo bɛ nin na olu de kelen bɛ k'e koli c'est pourquoi moi j'ai toujours dit n ka kalanbaliya idée la n ko ni ne kɛra ministre ye hali tabalitigi min bɛ da la n b'a gɛn ka bɔ yen je change tout c'est eux les techniciens dossier b'olu de bolo olu de bɛ ko ɲɛdɔn olu de bɛ e conseiller parce que olu de bɛ jamana kala sira n'a bɔ sira dɔn olu de bɛna f'i ye nin de bɛ ka kɔrɔ a bɛ kɛ tan de a bɛ kɛ tan de an kan ka kɛ tan an kan ka kɛ tan moi je me demande au Mali là ça c'est quel problème quand tu deviens ministre prends tes responsabilités en main change maa ma bɛ yen ko conseiller technique don maa ma bɛ yen ko a ye san 5 san 10 n'o fɔ a ye ka kɔrɔ n ka kujɛ n ko faama wari sɔrɔ sira bɛ cakɛda fɔn fɔ la ni foroba cakɛda don cɛ o cɛ ye san 2 san 3 k'a la kaba a sera a dan na dɔnbaa bi caya wari ɲinina bi caya i kan ka fɛn di min ma o bi caya nkalontigɛna bi caya nami bi caya donc finalement tu vas rien faire de bon les grands services de l'État le maximum c'est 3 ans et san 3 k'a la bɔ a la wari bi sɔrɔ yɔrɔ minnu na san 3 kɛra la bɔ a la il devient plus efficace. On a mal conseillé le ministre. Ngalo te la ministre ye. Parce que Mouna, Nyaye, a fɔra ko voilà engrais feere la kɔrɔ minnu bɛ yen et voilà ninnu ka ko ka ca minnu bɛ baara la san 30 san 40 ils sont structurés CMDT ni office du Niger ka engrais bɛ bɔ olu de fɛ yen u b'a baara dɔn a kan ka kɛ kɛcogo min na ka kɔn a kan ka na joona cogo min olu b'a ɲɛdɔn engrais ni bazin feere tɛ kelen ye engrais ni a tɔgɔ di tulu feere tɛ kelen c'est pas la même chose quand même c'est un produit spécifique n'i taara maakura ta ka na d'olu ma ko parce que vraiment maakɔrɔ ninnu an bɛ a fɛ ka changer i b'a changer li bɛ kɛ
nga ala ko min de changer tu ko boire ko ni yo boire la bébé tien et c'est ce qui est arrivé cette année. Je ne défends personne, wallahi je ne défends personne. Je dis ça très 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 honnêtement. Même mi voix à y réfléchir à Kaladje. Engrais ferré c'est périodique. Wati di do abigri. Minumbala sam muga sam bisaba. Parce que lu bolo bala cogo de kebla ni makura ye. Makura minu mina engrais kanyi. Hali engrais suma utado. Ni engrais de ni ne belekse de walma ni change de tout donc abonyana. Mais alors et ça a été un problème. Donc, le président Assimi Goïta, vraiment, il est temps. Il y a Wati de Kama, Tchamadje Fanga, il y a de Kama. Tu es là pour un bout de temps. Prendre les choses en main. Il m'a dit que moi, je suis bali yere ka jigi ka nyenyini. Ni ya do se ka nyenyini, on na figu ni una vagin galutikala munu bitu kono. On bi jamana ndo na forki ka boliso adauma. Wallahi Assimi n'a fɔra k'i ka boli so a d'aw ma i ka sarakati minɛna parce que an bi jamana in dɔn de an b'a kalasira dɔn on n'est plus des enfants hein an tɛ denmisɛnnin an bi dɔn dɔn koyi ko caman kɛra ɲɛna an bi cɛw dɔn an bi musow dɔn jamana in service da an b'u dɔn on sait qui est qui on peut te donner des conseils ne yɛrɛ ɲɛna kunnafoni minnu bɛ yen n'u ka girin n'an bɛ se ka dɔ fɔ o la i k'a dɔn an b'o kumabaw ta i y'a dɔn min ye Korowalikaw ka sɔrɔdasi cɛ 49 sɔrɔdasi 49 parce que n'an ko 40 ni cɛ 49 o kɔrɔ muso tun t'a la muso tun b'a la fo muso 3 bonyanko dɔ a kun furanjɛ in na min ye muso 3 in ye an ka jamana faamaw sɔnna k'olu sama ka bɔ kasoladenw na k'u bila ka taa di Korowari faamaw ma u k'u di u sɔmɔw ma min nana n'o o ye Togo jamana ɲɛmaa ka wuli ka jɔ ni cɛsiri waasa bɛn ani kelenya ani bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ sɔrɔdasi minnu minɛnen don Korowari toila Mali fɛ u minɛna kun min na an tɛ segin o kan u nana na cogo min na an tɛ segin o kan u bɛɛ dɔnnen don jamanadenw fɛ. Nga n'i ye Mali yɛrɛ ka hakilina ta k'a lajɛ an ka faamaw ye min fɔ nin ye hakilina de ye k'a jira diɲɛmaa na an ma bi u kan juguya tɛ dantɛmɛwale tɛ u ye Mali sariya de sɔsɔ u bɛna Mali de kan jalaki de bɛna du kan u ka sɔn o jalaki ma k'a fɔ u jo t'a la sigiɲɔgɔnya don a ko tɛ taa yɔrɔ la. Tamasiyɛn do hakili ɲuman na tamasiyɛn do sigiɲɔgɔnya jate la tamasiyɛn do taa n ka so n yɛrɛ ka taa bɔ ye o tamasiyɛn ɲumanw do président Assimi Goïta a bɛ k'i ɲɛna k'a fɔ ko denmisɛn yɛrɛ tɛ koyi a bɛ k'i ɲɛna k'a bɛ fanga na a ka ca san 30 ye walima san 10 ye ala ni a ye faamuyali sɔrɔ k'o kɛcogo ani kuma kan ka fɔ waati min. Parce que ko in gɛlɛyara ka se yɔrɔ min na maa caman jɔrɔlen kun don Korowalika jɔrɔlen bɛ Maliyɛn jɔrɔlen Maliden jɔrɔlen don nka ni ala nana n'a ka n'a ye i k'a dɔn président ka sɔn k'i bolo bɔ muso 3 in kan na o bɛ hinɛ jira a bɛ hadamadenya jira Korowari faamaw u k'u ɲiw can k'u jɔ gɛlɛya ni kuma gɛlɛn min na u y'o bila ji jiginna u ka t'o la. Alassane Dramane Ouattara kamalen dɔ b'a kɛrɛfɛ o de y'a ka kuma laselikɛla ye min mana se Alassane Dramane kɔnɔ dugu mana jɛ ale b'o kuma de fɔ an ka jamana kun ye fɔn fɔ ɲini anw de gɛlɛya ɲini an tɛ bɛnkanni ɲini an tɛ tajuru sara ɲini Korowari faamaw ka sɔn k'a fɔ u filila u ka layidu ta Mali ye k'a fɔ yanni diɲɛ wuli cɛ an tɛ bin a kan an n'a dɛmɛ cogo bɛɛ la gɛlɛya min ani a bɛ bɔda ɲuman sɔrɔ a ka k'u la cogo min sigiɲɔgɔnya bonya kama kuma minnu fɔra to a ka n'a gɛlɛma a koloma kun ye nin de ye o de kun ɲinina ko Alassane Dramane Ouattara ka bɔ k'o fɔ n'o kɛra an b'u bila wariko tɛ sanuko tɛ gɛlɛya wɛrɛ tɛ maa ma bɛ cɛkɔrɔba in dɔn fanga ka d'a ni ye cogo min a n'a yɛrɛ nana fanga na cogo min Korowari nin bɔla a da a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sabula a faamuyara k'a fɔ ko caman b'a jukɔrɔ nka a y'a fɔ
imana min do baladeda imana min me baladeda ayata balabada fofo nyine na afo ya fa ni fe ba ya be fosa a to bi na ke chugudi minu ngoni ngala ne do ani minu be kudon chama zo mina ka fa ti meble so la se minu mina ne do malibolo ni kurore kaw do o bibla o tamashen anu haklinaw anu tafan o bini ka ye doni nunu blali mi vleni abika sababu nyuma wore o kutumu kele kono anga jamana fama koro dobe musodo abe kasula minye fili madame Boire fili siso damba bula fakoli shi birindira sa kabini fili be ministeriya la ibado kafa bini ka ke makoroba yi sangilin bi ani kaso degun ndi ta yoro la ni kungo be ndala o bebi do fara koroka o sebenikela do ya jira do akun furanje na jamana masake aye hinen ni makare min da kani muso saba sigare kasoro yangaute kasoro maldeunde la kotati fili kunye lettre do ke ka chama hakili jigi na ke ka nyeshi filima fili rap mana koy fili ko ama deli kede ka fo ko ale na la deli ayi afama o tede akode sharia ni ani sharia bolli min ga ka o ka bolaka anyeka do ma te ka kuma fena fe mi nyamado ni ko mama karsa ni mi nona sharia dunde ya ajelaki o sharia kile de bi bofana ka jira bila haka anwunyi jelaki ni na o ami nyini ga yalma ni yekye wa ni yengalo wa ni ngara ketuko dumane bo nyefo o nyefo li sive nyene ngalo bi tende ka bonwana ni kanga bla bi bla ni kanga shi ka so ka eboke filibo de no fe ay lettre minji jamana kundigi ma akwa dale douala jamana kundigi de jamana nyemaye abi fe bele jile ni sanje ale ba nyini dro kiri nga se ka ke aka lafia don zoro la modon bi o hal no make menya aka soro ni no bawe no ya avoka we olu ko ni ya nyini sa fiya bo daka dama aka ti siga aka so nu mo go sera ba nye watu na wole kana ubina nyini ga fala ya mande ayajija leba kangare da moye dara ayajija ma min bakoroni bi bolo ka sokono ifa koroni bi bolo ka so yakili to la ka deme na tuna dongo do odo de ba do ka fo jaja nye mande ayakili to fo ni bawla demokrafe ikado wati kuro kama anga babu sabana kabop makono ode dukuloko manga bado be sena dukulu manga mi na bora anya kala ikado kuno funi de sebe ngono doaku ngono ode kakeda dobe ko si oui d'accord sifa hein c'est ça kulubali kayro bon sifama c'est ça voilà uluka bara de dukuloko barai ube bara na kacha samboy ubi dukulo san uba jo uba fere uba san uba fere ainsi de suite uye dukulo da san katisrena kabini san 2003 s'il te plaît nya kala sebo la nya sebo nyi ka klaka date nunu la jangama kwana mais qu'est-ce qui s'est passé et puis yoro nunu nye titre foncé di depuis en 2003 aller à sa Mali gouvernement boulot a tora wati la minye communauté e ka don ngura ke Kader le maire koro anana yoro en boso ka papier di paiement commerçant nyasa o d'affaires yasa fonctionnaire yasa hali malien minu be jamana ko kan olu ye dosana. Et pourtant, quand il y aura un baraka feri, c'est vraiment où il y a un arrêt da kata fo mo ko ka ici ci kilingili. Meri fleka yoro min dama. Kader si ribe fleka yoro min dama.
titre foncier do de n'a y'a jɔ san da kalo 6 n b'a ci dɛ a kana jɔ dɛ maa si ka n'i ka yɔrɔ jɔ tiɲɛ tɛ dɛ mairie ta tɛ dɛ mais ni mairie yɔrɔ di mɔgɔw ma haraba u b'a fɔ de a y'a jɔ foyi t'a la ni yɔrɔ yɛrɛ jɔra a tɛ se ka ci bilen bon nin kungo de b'an bɛɛ da la jamana in kɔnɔ ni yɔrɔ jɔra a tɛ ci bilen bi m'a to a cira po n cɛ n garijɛgɛ ka di kana taa bila maa min garijɛgɛ ka di ka tɛmɛ i ka o ka da la dɛ c'est ça le problème Mali kɛra dugu ye si tɛ foyi bato bilen mairie yɛrɛ kuturu bɛ se ka kari cogo di yɔrɔ min ye titre foncier i b'a dɔn sabula yanni ka baara o baara kɛ dugukolo y'i ta ye dugukolo ye jamana ta ye nka ni jamana ye min veere o tɛ jamana ta ye bilen o kɛra maa wɛrɛ ta ye fo ni jamana yɛrɛ mago b'o la c'est ça la loi par exemple jamana ye titre foncier feere ma ala nana kɛ jamana kan ka sira ba dɔ dilan sira in bɛ bɔ a kan jamana ta don jamana bɛ se k'a minɛ na nka a b'a sara i ye mairie nana wuli ka jɔ kɛ ka yɔrɔ feere mɔgɔ ma san 10 ani kɔ bi sifima u ye kangari da ka taa kiiri la kiiri jara dɔwɛrɛ kɛra o jara kiiri laban ye cour suprême olu ko kiiri banna sisan kuma tɛ yen deli tɛ yen taa yɔrɔ bɛɛ ci k'a bugubugu min ka di ye k'a kɛ ten nafolo tiɲɛ mana wallahi nafolo tiɲɛ nana dɔw bɛ yen u y'u ka hadamadenya bɛɛ kɛ ka wari ni kɔlɔbɛ ɲini k'a sɛgɛnbaatɔ ɲini dɔrɔmɛ 2 ka so jɔ san joli san 6 san 7 dɔɔni i m'olu ka ko ban i m'u ka hadamadenya ban u n'u ka denbaya bɛna don so min kɔnɔ yalɔ kɔni i y'olu ka ko ban jɔnni y'a s'i ma mairie jɔnni y'a s'i ma min y'a feere i ma mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɔw ka tulogɛlɛya fana b'a la o tulogɛlɛya fana y'a s'i ma dɛ ni ne don n'a fɔra ne ye karisa i b'a ka jɔli kɛ nin yɔrɔ min na fais attention i bɛ taa dɔɔni garijɛgɛ ɲini kojugu i bɛ taa bi dɔ garijɛgɛ da alors n y'a ye kunnafonibalaw na sefuma y'a jira k'a fɔ hakaja ale tɛ dugukolo cila ye ale ye jamana jɔla de a tɛ jamana ci ale de ta ye tiɲɛ sariya ye tiɲɛ d'a ma a t'a ka titre foncier ye maintenant c'est très simple a ye expert dɔ ɲini min bɛ retraite la min bɛ géométrie expert a y'o ɲini ka maa dɔw fara o kan an ka nin ko in kɛ hakili ɲuman na an k'a kɛ ni hinɛ ni jamanadenya ye se bɛ n ye sini sɔgɔma ka machine bila a la k'a ci k'a raser ka bɔ yen nka n t'o kɛ expert in tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ bɛɛ ka wuli ka taa expert in fɛ yen maa ma ka dugukolo bɛ yen n'i taara i bɛ taa n'i ka sɛbɛnfura mairie ye sɛbɛnfura minnu d'i ma i bɛ 1,1 ni 500,000 sara u bɛ t'i ka dugukolo yɔrɔ lajɛ parce que ale ye yɔrɔ in dabɔ min kama o de ye ACE ɲɔgɔnna ye yɔrɔ min ka ɲi ni ACE ye Bamakɔ ACE ale bɛna o ɲɔgɔnna kura de dilan o projet de b'a bolo c'est plus de 300 milliards donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ o tiɲɛna a t'a ka dugukolo ye san 10 ani kɔ bi dɔrɔmɛ 1 t'a bolo ale yɛrɛ dɛsɛra ka baara kɛ i bɛ 1,1 ni 500,000 sara expert in ka yɔrɔ la i tɛ taa ale ka bureau la i n'ale tɛ kuma i n'ale tɛ ɲɔgɔn ye c'est pas son problème tu vas voir l'expert alors ni n'o kumana u bɛ t'i ka yɔrɔ lajɛ i ka so jɔlen don i ka yɔrɔ ma jɔ o u b'a lajɛ parce que siraw ni fonzew ni fɛnw kun kan ka bɔ yɔrɔ minnu na u y'a bɛɛ di sa n'a sɔrɔla i b'o sira kan u b'i tori ka b'o sira kan dɔ bɛ se ka fara i ka yɔrɔ kan yɛrɛ donc a bɛ kuma sisan dugukolo tigi yɛrɛ de bɛna dugukolo feere ma i bɔra cili la i bɔra lajaba la o kɔni o tɔ ye négociation de ye o ka fisa fana fandangɛni anw duganage dɔw bɛ yen i y'a fɔ a b'a la san joli joli ye wari ni farali ɲɔgɔn kan ka na an ka yɔrɔ ci k'a bɔ yen makariko don sefuma ko k'a t'o de kɛ bilen o tuma a kan ka kɛ ni hakili ye minnu ka yɔrɔ bɛ yen bɛɛ ka wuli ka jɔ bolo da
sifma kelen bɛ ka expert comptable min bila a k'o sɛgɛrɛ a ka taa a ka maminɛni kɛ o de ka fisa yɔrɔ cili ye n'o tɛ maa min y'a nɛgɛ o ye mairie de ye communauté mairie o de y'a nɛgɛ o de y'a janfa